أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين، ثم الصلاة والسلام على البشير النذير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Foli ani tanni ante segante nyine ko kura ya aw ye sanga ani wati bela jeli aw minu matarafale me Shirifla TV jabarana ni wati na mali kono fo gata se mali koka anga wale nyuma doni tanni me kerengere ko lase aw kelengele na bela jeli ma fo aw sigiro la aka jemuka madi ladabu kene mara chogo nyuma abiseka sabati anga de mayo konnana anga stigida konnana ina fo al-islamiyya dine ayala nyine an fe chugumna Muhammadul Mustafa ale ba nya mariya na yi chugumna ina fo ladala ananga malmatu de bije ka jamkan nyanamaya nini aw amiseka famiyali soro chugumina o hokum konna na anga malmatu minu ba ambulu korobbi amma folo o de Saida Fadima Yatare yani anga do anga babu sen konna na ami folide anga malmatu ma Saida Fadima. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Kon ba sitila ba se fetina mashallah ambe ala tan. Saida ibiga yela bida be na fo yesu go chamanyimi. Alhamdulillah ambe ala tan. Mashallah ala kanga selu cha. Amin. Anga maflana odi anga malmatri Saida Fatima Wanja. Saida Fatima. Wanja kon basitila. Bashifita alhamdulillah. De mayado. Bashifita. Alhamdulillah. Amba fo auka au bisimla kokura auka platoka. Ina fo aw yere nyebala chugumina anga sigida temelu angu masalala femye kunandia tamashin angu nye damodoni fo awi ngani alaka jeng bi amina oto lase amani anga wati ma anta antekema sigida temele ni ma nyine ni ma fli angu dana aywa kunandia tamashin sabana bi nala ka jeng ame wuli nani nana o hokum konnana amba antelia ka nyeshi anga malmatuma Saida Fadima Yatara. Saida Fadima Yatara aywa kuna jata mashen nan na mufu anyana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Afalana la bala khanya khadam ala khan karam mo mani ala khan yere ko mo may amin ya rabbi Saida ambi fo kanyin ngali barka mayna inshallah yana ngado nyin ngali kono aka kanga folli alla je bagaw belajilima mo be ladab kene fle ni watina ambu belajilin fo ku barkada ku besame ka duwaw kala khasan chama yirana amin ya rabbi ala khaya fama ala khambe labani o ko fa amina iganyin ngalla yenyin ngali mige no kuna dia tamasere dama domi bala bi ambe nani nadiga nani nante dore nani nande al muhafazatu ala salawatu al khams Saida we suraka kayne awo suraka kay o kora mi ba manakana o de ki jantu sel wati durula ki jantu sel wati durula mami be kuna dia nyini jena an lahara ako adode de eki jantu sel wati durula donc kuna jati sega sabati fiu slame nyumai mumini foka sore keleno ka sel matarafa faka sore keleno ka sel matarafa de sabla sel e fem badi wa madi amma gansan fana adira madi yala sa ko nan yake abina an jugunye abina an jugunye kan an dine ka sabata ambulu sabla sel wati duru mi flene ya madama gansan adikundi de yala sa an ga kuna dia de soro nai ame kuna dia soro nai tugudi ko de an janto ala janto mi flala were kuma o kore yeni yere ka seli folo seli yere adira jonu ma folo fe ka yolu chela folo donc selma di bema de seli bema nga seli ala ye seli di mu'minu de ma ako ya ayyuhallazina amanu seli dira mu'minu de ma ko amunu limanera seli kera wajibi awga ako seli wana seli la fana siga fe tala ba jukunye otuma pour que ka seli yere ka jugoni ma yaw na fen soro fiki janto ala de ibi janto ala chugodi ibi janto ala I jogola ike chugola wa ibi janto ala fana awatu
k'olu matarafa ka seli ka ɲɛ. Seyda i da sera ma o ma nɔgɔn dɛ. O ma nɔgɔn dɛ parce que bi na diɲɛ ka teli dɛ. Diɲɛ ka teli kɛrɛnkɛrɛnnen an yɛrɛ musolakaw. En gros seli waati bɛ se o b'a sɔrɔ an bɛɛ équipelen don fɛn wɛrɛ de la dɛ. An b'o bonya ni seli ye. Siga t'a la. I b'a ye ni kɔɲɔ b'an bolo Seyda dɔw bɛ yen nɔ u ka seli waati a 5 bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan walima 4. Seyda n'a fɔra fɛnɛ ko ka taa salon na 2000 3000 4000 ala dɔw tɛ se ka da fɔ ka t'o don maquillage la ayiwa seli fana seli ka taa ji ko la ko lansara fana sera ka taa ji ko la ni sɔni ma buru ɲɛsini bɛ sɔn ka buru dɛ ayiwa a ma nɔgɔn fo n'i y'o walawala an ye Seyda an b'a walawala sabula n'i y'a ye ala ye seli nin di an ma k'an k'an janto a la an yɛrɛ de ka hɛrɛ don wallahi seli waati 5 an bɛ taa jɔ a waati kelen kelen fɛn fɛn na k'ala wele k'ala kosuma k'ala yafa deli a bɛɛ de b'an kisi ka bɔ shetani ma mais ni e ye mafiya dun e yɛrɛ fɛn wɛrɛ wusa n'o ye e ye maquillage in fɔ sinon dɔw bɛ hali u tɛ maquillage la u bɛ seli waati bɛ tɛmɛ u la k'a sɔrɔ u sigilen don fiyɛtɔ makɔnɔni na u sigilen don u bɛ baro la gɛrɛ na baro ɲagalen ba u bɛ to ten ne yɛrɛ saliyara ma se ka wuli koyi seli fana k'a bɛ seli fana an sigilen bɛ yan lansara sera fo fitiri de bɛ wuli o b'a sɔrɔ seli fana ma seli lansara ma seli kuma tɛ fitiri kuma bɛ fitiri ma a sigilen don u tɛ ci foyi la u tɛ ci foyi la a tɛ foyi la fo baro dɔrɔn baro diyara an kun fɛ y'a ye wa baro ninnu caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ hali ala ko baro tɛ a bɛɛ de ye karisaya kɛ tan e ma karisa tɛmɛtɔ ni ala ko baro don e ko a dɔw la ma da la n'i bɛ dɛsɛ ka wuli ka seli a kɔni bon ɲɛ b'a la nin ye fɛnba ye ni an kan k'an janto a la seli ma d'an ma gansan a dira an ma de yalasa an k'an janto a la min y'i janto a la de o de b'a nafa sɔrɔ o de tun ye an ka thème 4nan ye inshallah an bɛ an kun da Seyda Fatima kan Fatima Wanja ayiwa faranga jumɛn b'i bolo ka da fara Malimatu kan ni walawalali ninnu kan الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وآل بيته أجمعين الحمد لله مي فولي كرنغرا كادي لمي بغن لجي بغا بلا جليما من سيغلمو كان فلاش فلا جبرانين كان واتينا nga foli be obala jileni inshallah rabu kene sanfe kayina la fe san chama mala wa ya rabbi ala kayiranin awla amin ya rabbi fara samre wa qawka kana su kama sallala nabi wa alihi alhamdulillah Seyda fanga mi mine bolo ka fara nga Seyda ta kan o de an kan jija an kan janto an ka seli ninnu na seli kɛcogo an ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an ka seli kɛcogo ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an ka kitiw ɲɛɲini ka da kan ni an balakaw caman ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a dɔw bɛ seli u tɛ seli yɛrɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn seli kitiw tɛ dɔn u fɛ seli farida tɛ dɔn u fɛ a sunana mustabu u tɛ nin si dɔn wala an janto an ka seli la a kɛcogo an k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn da bɛ ka se belebele ma dɛ siga t'a la farida suna musabu est-ce que selji ni yɛrɛ donna misiri kɔnɔna na ala k'an sutura de don ayiwa wala est-ce que selji kitu yɛrɛ bɛ se ka fɔ kuma tɛ seli yɛrɛ ta ma a bɛ gɛlɛya dɔɔnin dɛ a ma nɔgɔn maa caman bɛ yen bi n'u k'u ka selji farida yɛrɛ f'i ɲɛna fɔlɔ o ye baara ye o ye tiɲɛ ye o ye seliji ye seli yɛrɛ kuma b'o la seli kuma t'o la o la an k'an jija an ka seli ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a kiti bɛɛ lajɛlen an k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka tila k'a k'a kɛcogo fana na a fɔra k'a ka kɛ kɛcogoya min na e k'i jija i ka seli kɛ o kɛcogo la seli ka k'a waati la an ka Seyda da sera a ma dɔw bɛ yen nɔ seli waati de bɛ tɛmɛ u kan k'u to baro langolow la ka tɛmɛ u kan k'u to mɔgɔkɔrɔfɔw la walima k'u to mɔgɔ nɛnɛ ni mɔgɔ burujaw la seli waati bɛ tɛmɛ de ka dɔw to nin na an k'an jija an k'an janto an ka seli la an k'an ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an k'a kɛ kuma na waati minnu fɔra k'an ka seli k'a la an k'an jija an k'a kɛ kuma na ka da kan dɔw bɛ yen nɔ n'u ye hali k'a dan dɔw yɛrɛ mana fini yɛrɛ finiko daminɛ seli waati ma n'u sɔrɔ a la ka finiko bila ka seli fo n ka tila komi n'a tɔni lase kɔni a dɔw tɛ finiko bila fiyewu ka seli o ka ca an balakaw la kosɛbɛ an k'an jija an janto an ka seliw la seli yɛrɛ Seyda aw bɛ k'a fɔ an balakaw mais est-ce que a bɛɛ y'an balakaw ye an falakaw fana b'a la dɛ dɔ furu fana ɲɛna de an falakaw fana b'a la basi t'a la a caman bɛ yen bi gɛrɛn u mana gɛrɛn sigi ka ban marasi je la ou bien damu je la a ye seli waati mana tɛmɛ
mɔgɔ si t'a fɔ ko na ka wuli ka seli maa si t'o fɔ. Allahu akbar. K'a sɔrɔ olu yɛrɛ de kan ka denbayaw yamaruya. K'a sɔrɔ olu yɛrɛ de ye dutigiw ye. Olu de kan ka musow ni denw yamaruya k'u ka seli nka olu yɛrɛ ma wuli ka seli o jango k'a fɔ k'u bɛna maa yamaruya. Allahu akbar. A kuma Ala k'an sutura. Amina yarabi. O la san k'an jija o la seli a ka k'a kɛ kuma na ka d'a kan seli kɛli a waati la o de ye seli kɔlɔsili yɛrɛ belebeleba ye fɔlɔ o de y'a la belebeleba ye ani jumɛn tuguni ani seli yɛrɛ kun min dira seli dira kun min kama an ka sera dasira ma seli dira de a kan bɔ walejugu ni kɔnkow bɛɛ lajɛlen na kuranɛ bɛ fɛn f'o kan kuranɛ bɛ fɛn f'o kan kuranɛ ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ko seli b'an fatani ka bɔ walejugu ni kɔnko bɛɛ lajɛlen na maa o maa ye seli k'a kɛ waati la i y'a k'a kɛ kuma na siga fosi t'a la e ye seli kiti ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn seli b'i bali ka bɔ walejugu la a b'i jogo ɲa o la ni maa o maa ka seli maa jogo ɲa i yɛrɛ ɲininka est ce que ne ka seli in ka ɲi a bɛ ka kɛ a kɛcogo la i yɛrɛ ɲininka la dɛ fo seli kɛ kun de ye ka i ka seli la a kana kɛ dɔrɔn ko maa tɔw bɛ seli la n yɛrɛ b'a la suparufu a kana k'o ye fiyewu ayiwa Ala k'an kisi o la kunnadiya bɛ sɔrɔ de ni mun ye ni seli kɔlɔsili ye a waati la ani seli kɛ dira kun min kama o fana ka ye a tigilamɔgɔ la a faamucogo ɲuman Ala k'o di an ma amina ya rabi Seyda an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i bɔra ka ni walawalali sanuman minnu di siga t'a la fɛn ninnu caman bɛ an b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ma a faamuya de kuma dɔw la fana dɔw fana kɛ bɛ k'a faamuya mais fɛn min ye k'a ta ka baara kɛ Ala ma se k'o nɔgɔya o ma an bɛ Ala de deli Seyda Ala ka hinɛ na Ala ka faamuyaw di an ma faamuyaw kɔfɛ ka baara kɛ n'a ye Ala k'o fana nɔgɔya an ye o de ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye o mana Seyda Fadima ayiwa i ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na fo ka taa se Seyda Wanja a ye seli nafa dɔ fɔ an ɲɛna n'o ye k'a bɛ fatani kɛ ka bɔ mɔgɔ ayiwa kɔnko ani walejuguw ma ayiwa o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ an ko de ko kunnadiya taamasiyɛn dɔ de ye ko ka seli yɛrɛ matarafa k'a kɔlɔsi ayiwa est ce que Ala subhanahu wa taala yɛrɛ fana bɛ kuma an ye seli kɔlɔsili kan n'o ye muhafazatu ala salat est ce que aya bɛ yen min bɛ kuma a kan wa inshallah Seyda an b'i fo an ka ɲininkali ba la Ala kumana kan kosɛbɛ suratul bakara kɔnɔna na aya 238 ba'da ta'awuz wal basmala Ala ko hafizu ala salawatu wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina sadakallahu alazim Ala ko amma kan sura ba ngono ako ayo janto seli watu la ayo janto seli watu la de wani caman cɛ seli o kɔni kɔrɔ caman fɔroga mais an ka walanda bɛ mago bɛ yɔrɔ min na o de ye seli waatiw bɛɛ lajɛlen seli waati 5 ko k'i janto la donc Ala yɛrɛ de bɛ nin fɔ kuranɛ Ala yɛrɛ de bɛ nin fɔ kuranɛ kɔnɔ e ma ye Ala aya laban fana b'a fɔ wa kumu lillahi qanitina ko wa aw ka aw jɔ Ala ɲɛkɔrɔ aw kelen do k'Ala bato ka siran ɲɛ o b'a ye k'a fɔ bɛɛ de bɛ seli waati in kɔnɔna na wa a ye kuma fɔlɔ min fɔ n'o ye hafizu ye hafizu o kɔrɔ ye a y'aw janto a la de a y'a kɔlɔsi a y'aw janto a la a y'a kɔlɔsi bon a ye seli kɔlɔsi o bɛ daminɛ kabili adamaden yɛrɛ a daminɛ fɔlɔ o bɛ daminɛ saniya yɛrɛ de la fɔlɔ seli kɔlɔsili bɛ daminɛ saniya yɛrɛ la i b'a ye silamɛya kɔnɔna na saniya a tilalen do ka taa tilayɔrɔ damadɔ de la tilayɔrɔba 2 n'o de ye fɔlɔ ye an b'a fɔ ko kɔnɔna saniya filanan an b'a fɔ ko kɔkana saniya seli yɛrɛ daminɛ bɛ wuli yen de fɔlɔ ka na yanni ka se seli ma o de i b'i janto a la kabila o yɔrɔ nin de la ka na sabula kɔnɔna saniya yɛrɛ o de y'ala belebele yɛrɛ ye o bɛ mun ɲini an fɛ n'o de ye kabili i dusukun o ka saniya fɔlɔ i dusukun ka saniya dɛ i dusukun ka saniya fɔlɔ ka bɔ hasidiya ni nafigiyaw ma fɔlɔ kabila o yɔrɔ la seli bɛ wuli kabila o yɔrɔ de la k'i janto seli la a bɛ daminɛ kabila fɔlɔ yanni k'i jɔ i maa ye kɔrɔ k'a sɔrɔ i saniyalen don dusukun saniyalen don ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na yala n'a sɔrɔ i dusukun bɛ cogo la selitigi yɛrɛ ye cogoya min fɔ e dusukun bɛ ten cogoya la fɔlɔ kɔrɔ k'a sɔrɔ i jɛlen don i dusukun saniyalen don ka bɔ nin na mɔgɔ hasidiya t'a kɔnɔ mɔgɔ juguya t'a kɔnɔ i tɛ nafigi ye i nan'i jɔ i maa ɲɛkɔrɔw la
o kɔfɛ a ka sɔrɔ i nɛnkun fana saniyalen don dɛ ka bɔ nkalon ni mɔgɔ kɔrɔfɔw ani mɔgɔ bila ɲɔgɔnnaw o ka sɔrɔ i nɛnkun fana saniyalen don ka bɔ bɛɛ lajɛlen na parce que i b'i jɔ masa sanuman de ɲɛkɔrɔ koyi o kɔfɛ ka sɔrɔ i kɔnɔbara fana saniyalen don wala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko la yuqbalu salatu imri'in fi jawfihi haram a ko jɔn ka seli tɛ minɛ abadan k'a sɔrɔ haramu dɔrɔmɛ kelen b'a kɔnɔ sabula ala yɛrɛ ye masa sanuman de a ko wa ale tɛ foyi de fana minɛ ni fɛn sanuman tɛ n'i bɛ fɛ ko o masa in ɲɛkɔrɔla ɲuman sɔrɔ f'a k'a sɔrɔ i jantolen don nin bɛɛ lajɛlen na fɔlɔ ka sɔrɔ ka na se kɔkana sanumanw bɛɛ lajɛlen ma selijiw b'o la saniya wɛrɛw b'o la k'i saniya ka bɔ sɔfɛw la o n'a ɲɔgɔnna olu bɛɛ de b'o la nin bɛɛ de kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka n'i jɔ i ma ɲɛkɔrɔ a waati la fana o de kama ala ye hafizu nin bɛɛ de b'a kɔnɔ f'i ka nin bɛɛ de latanga ka sɔrɔ ka n'i jɔ i ma ɲɛkɔrɔ o de kɔrɔ k'i ye seli latanga wa kɔfɛ tuguni i tilalen kɔfɛ seli la fana i yɛrɛ de ye layidu di o ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ala an bɛɛ de bato koyi wa an bɛ dɛmɛ ɲini ala de fɛ seli waati kɔnɔ tile kɔnɔ tiɲɛ duuru e bɛ n'i jɔ ka nin de fɔ ala ye seli kɔnɔ ko n bɛ kelen de bato wa n bɛ dɛmɛ ɲini kelen de fɛ ni e bɔra o la k'i b'a kelen de bato ne ye jagokɛla i kan ka taa mun kɛ i kan k'i tile i man ka sɔn haramu foyi ka yɛlɛ e ka jagofɛnw na i man ka fɔ k'i bɛ tilew tigɛ i man ka fɔ k'i bɛ i ka fɛnw kan ka dafa i kɛra baarakɛla ye fana i k'i jija i ka taa tile i ka baarayɔrɔ la i kana namara kɛ ni mɔgɔ min nana ka na fɛn ɲuman d'i ma ko nin dilan walima mɔgɔ nana ka minɛn d'i ma ko nin dilan e b'o kɔnɔnafɛnw bɛɛ bɔ k'o feere k'o ɲumanw feere ka kolon ta ka taa la yala e janto i ka seli la wa i ma janto a la dɛ o tuma ka janto seli la nin bɛɛ de b'a la n'o kɛra i ka jɔ ala ɲɛkɔrɔ ni majigi ye ani ala ye siran ye o tɛ taa de f'a k'a sɔrɔ ala ye min fɔ de e labɛnnen don o kɛli kama o de b'a to seli n'i janto a la a b'i nafa a b'i se kunnadiya ma ni nin yɔrɔ ninnu ma y'a la i bɛ seli ka seli a tɛna foyi ɲɛ ye sabula i tɛna kunnadiya sɔrɔ a la awɔ ala ye nin de fɔ an ye nin suraba in kɔnɔna na Seyda an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn i ka nin bilasirali ninnu kɔnɔna na nin bɛ an hakili jigin kuma kelen pewu de la an karamɔgɔ ani an fa Seyid Sherif Usman Madan Haidara depuis kunu fo bi a bɛ ka nin kuma kelen de fɔ ko seli tɛ silamɛya ye o tɛ parce que n'i bɔra ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kuma ninnu jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko a bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na yani tant que seli kun ye min ye n'o ma nafa ɲɛ i ye n'o ma ye e la n'o ye jogo sabatili ye ka jogo ɲɛ i ni seli kɛbali bɛɛ ka kan i n'a bɛɛ ka kan hali k'a dabila o tuma an bɛ ala deli ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma an bɛ an kun da Malimatu Wanja kan ayiwa Seyda farangali jumɛn b'e bolo hali bi ou bien n'a sɔrɔ ayiwa hadisa bɛ yen nɔ walima dɔnnibagaw ka kumakan bɛ yen nɔ min bɛ Malimatu ka kuma jidi i bɛ se k'o fɔ an ɲɛna n'ala ka diɲɛ ye ayiwa Seyda faranga min b'an bolo ka fara an ka sigida ta kan o de ala b'a fɔ an ɲɛna ka kuranɛ sanuma in kɔnɔna na a ka jigin fɛn sanuma kɔnɔna la suratul mu'minuna daminɛ yɛrɛ la a ko qad aflaha al-mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un ko mu'minin bɛɛ lajɛlen kunna diyara mu'minin minnu n'u siranna ala ɲɛ u ka seliw la ko mu'minin bɛɛ kunna diyara mu'minin minnu y'a ka seli kɛ k'a kɛ ni ala ɲɛ siranya ye ko bɛɛ kunna diyara donc o kɔrɔ ye seli bɛɛ tɛ kɛ ala ɲɛsiranya kɔnɔna na a bɛɛ tɛ kɛ ala ɲɛsiranya kɔnɔna na dɛ o tuma ala k'an ka seliw kɛ ala ɲɛsiranya o de la lahada tigi b'a fɔ an ɲɛna ko nɔrɔ belebeleba de bɛ seli la ko nka maa si t'a sɔrɔ fiyewu fo maa minnu siranna ala ɲɛ maa si tɛ nɔrɔ in sɔrɔ fiyewu fo maa minnu y'u majigin ala ye seli kɔnɔna na ka d'a kan n'i ye seli yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye seli ye yɛrɛ majigin de ye jɔn k'i majigin a ma ɲɛkɔrɔ seli bɛna fɔ o de k'i jɔ k'i mɔsɔn ala ɲɛkɔrɔ ala ne y'i ka jɔnni jasilen de ye ala se fosi tɛ ne ye ne ye ɲɛsin e kelen pewu dɔrɔn ne ma seli ruku b'a kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen ye yɛrɛ majigin de ala ye nin bɛɛ lajɛlen ye k'i yɛrɛ suri ala ye ka ala ka jɔnya yira ala ka masaya yira a la ka ala ka masaya yira a la ala ne ɲɛda min yɛrɛ ka di n ye ka tɛmɛ farikolo bɛɛ kan n ye ɲɛda in turu e ala ye n ye sujuru b'i ye o la e ala de ka bon ne de ye jɔn jasilen ye se fosi tɛ ne ye ala n'i deli i k'an kisi i k'an kanda i k'an bila siratigɛ tilelen kan
nin bɛɛ lajɛlen bɛ seli kɔnɔna de la o la seli ye mun de ye seli de ye ka Ala ka jɔnya Ala ka masaya yira a la ka Ala ka bonyaw yira a la ka Ala ka bonyaw yira a la nka ko mun de ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye e ye seli kɛ ni Ala ɲɛsiranya ye seli bannen tuguni i hakili tora Ala la o de ka bon nin bɛɛ lajɛlen ye waati min na e ye seli kɛ k'a ban o y'a sɔrɔ e ye layidu di Ala ma Ala ne bɛ kelen pewu de bato n bɛ dɛmɛ ɲini e kelen pewu de fɛ e taara i ka feerefɛnw kunna kana sɔn ka basigi tromper o la dɛ e b'i ka baaradaw la e b'i ka sigiyɔrɔw la e ye layidu di Ala ma Ala n bɛ kelen pewu de bato Ala ne dɛmɛ ɲini e kelen de fɛ e ye layidu di Ala ma kana sɔn tuguni i ka maa dɔ kɔrɔfɔ o la ko wala zikrullahi akbar ko k'i janto Ala la Ala ɲɛsiranya seli kɔfɛ ko ni ne ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye Ala ko sumali ko de ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ni mun ye seli kɛcogo ɲuman wa ko kunnadiya bɛ sɔrɔ ni o de ye kunnadiya bɛ sɔrɔ n'o de ye maa min y'a ka seli kɛ ni Ala ɲɛsiranya ye ni yɛrɛmajigi ye seli kɔfɛ tuguni a hakili tora Ala la ko kunnadiya bɛ sɔrɔ n'o de ye a bɛ tila k'a fɔ aya ɲɛfɛ tuguni wallazina hum ala salatihim yuhafizun wallazina hum ala salawatihim yuhafizun ko ani maa minnu jantora u ka seliw la seli kɛra a kɛ kuma na seli kɛra a kɛcogo la a dira a dicogo la olu ye seli kiti bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka sɔrɔ k'a kɛ u ka seli ma kɛ de k'a fɔ ko maa tɔw bɛ seli la n yɛrɛ b'a la bali u y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ko kunnadiya bɛ sɔrɔ nin de ko ulaika humul warisun ko olu de ye aljinɛ tiɲɛ tabagaw ye allazina yarisuna firdausa hum fiha khalidun ko wa u dumuni bɛ to aljinɛ in kɔnɔ yarabi Ala ka an bɛɛ lajɛlen dumi aljinɛ in kɔnɔ amin ya rabbal alamin Ala k'o duwawu salima minɛ an bɛ Ala deli hali bi faamuyaliko ɲuman Ala k'o di an ma Seyida an bɛ segin ka na Seyida Fadimata Yatara ayiwa Muhammadul Mustafa kisi a nɛɛma b'a ma teliyala ale bɛ mun fɔ an ɲɛna a ka kumakan sanumanw na seli kɔlɔsili ko kan ayiwa Seyida an bɛ fo Rasul sallallahu alayhi wa sallam a kumana seli kɔlɔsili kan sabula don dɔ la o ko a kun bɛ ka kuma seli kan annahu ذكر الصلاة يوما فقال من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نورا ولا برهانا ولا نجاة وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبا ابن خلف نعوذ بالله من ذلك على كده كمان حديث دولا أكو سلوات دورو من فلني كدولا عبد الله بن عمر ديافو أكو دولا لا كده كم سلجا أنكو سبب كان نافو كو واني مغو يجانتو سلوات دورينا فو سلوات دورين دي كاكو تيجي نوري abi ko e norai o kore aya janto la ina fanye anya anya fo chuga mina ke chugo la aya ka ke watila asanya una jugo bela jelen da farala ake chuga nyimana ko fo seli de ka kama norai ndako abi kama norai je kono ya walla harafana aba noro soro kabru kono wa ko fe abi kama burhanan abi kama dalili sabla binato ni seli ko ni nyana bato be minaw men sel ma nyadu bato be lega chugodi wode kama ba foko alkiyama jodo kibe nyinga fen folo mina ko seli akuye ni ndew sabla ni aye seli be nyo kaso yi jantora la kanye ki mo do ala kanye woni seraka oke abiki dalui inshallah o ko fa abiki kisi fana men ni ma se ki jantola afana au kelende do atike nora yima wat abike dalui ganda atike dalui wa ite kisi fana ako hadisa labana wibe fara karuna uga ani firauna uliye mogo minu nu filalama ubana ala kan kisoma amina ni man sita la delola utma ngan jantu sella khanya o de ba nafa inshallah
ame Seyda mi fo ki wale ɲuman dɔn I bɔra ka ni hadisa min fɔ tiɲɛna a kan ka mɔgɔ lasiran kosɛbɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye a ka seli matarafa ko seli bɛ k'i ye nɔrɔ ye lahara jɔ don a bɛ k'i ye dalilu ye lahara jɔ don ayiwa ni mɔgɔ min fɛnɛ y'o ayiwa o aksu kɛ o kɔkankale yani mi I janto I ka seli la I mi mako don I ka seli la ko I bɛ ayiwa seli in bɛ kɛ I kan dalilu ye a tɛ kɛ nɔrɔ ye fana ayiwa ko o fɛnɛ t'a dan ye dɛ ko kafiriba minnu tɛmɛna ni tarikuw y'u ko fɔ depuis fɔlɔmɔgɔw ni labanmɔgɔw bɛ minnu kalama Firawuna ni Hamana fo ka taa se u bɛ Bun Kalafu n'olu fɔra u kan ka mɔgɔ siran ni Karuna an bɛ Ala deli Ala k'an kisi o ma kosɛbɛ an b'a ye k'a fɔ ni o yɔrɔ ninnu bɛɛ de b'a la siga t'a la ni mɔgɔ kan k'i janto seli la mɔgɔ kan ka seli waatiw kɔlɔsi kosɛbɛ ka seli di a di cogo la k'a kɛ a kɛcogo la I n'a fɔ Ala y'a laɲini an fɛ cogo min na o ma an bɛ Ala deli hali bi Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma seli in yɛrɛ dabɔkun ye min ye n'o de ye ka jogo ɲumanw sabati an na ni k'an fatani ka bɔ kɔnkow ni jogo juguw ma an bɛ Ala deli Ala k'an ka seliw kɛ ten Ala k'an ka seli kɛ minnu ka seli ta ye Ala k'an ka seli kɛ Ala ɲɛsiranɲɛjɔnw ka seli ye an fa ani an karamɔgɔ Sahibu Jalala a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ni seliko kuma fɔra dɔrɔn ayiwa an hakili bɛ jigin ale la depuis kunu fo ka taa se bi ale tun bɛ ka nin kuma de ɲɛfɔ ni mɔgɔ caman ma faamuyali sɔrɔ a la nka an b'a dɔn ni Ala ka jɛn ye Ala sɔnna mɔgɔ caman y'a faamuya an filɛ waati min na I ko bi an bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko ja ko seli kun t'a la tant que ni jogo ɲumanya ma sabati I la ayiwa an bɛ an fa a n'an karamɔgɔ an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn a ka wulikajɔ depuis kunu fo ka taa se an filɛ waati min na bi Ala k'a kɛ a ye dalilu ye Ala k'a kɛ a ye baraji Ala k'a k'a ye sankɔrɔta ye an b'a n'a ka denbaya bɛɛ kalifa Ala la Ala min ka kalifa ti tiɲɛ ka da an ka waati cogoya kan an n'aw bila nin yɔrɔ in na ni Ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nata an na ayiwa walawalali di aw ma hali bi kunnadiya taamasiyɛn tɔ aw ni an bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyali sɔrɔ yan'o cɛ an b'a fɔ aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa barakallahu fikum